actuellement ja flebaro an ka fole belajele mo be kan sunu watina ambe hakito ni ambe tarla doni bi ambe émission doni kene kono ambe bamako yambi ambe mo me fe budama sirbe yola badi dengedo anya publier amena ani mo me na émission nganyo fe ode kana mo madu sanga de peni ama dugo mo shila ka foko na anu wasulunga fe be émission ngai baso ale ba accompagner goni fona so na de salamuna bi ana kala no me kene ka amena kuma di ale ma folo aka dunu goni kene kono kene nyama fifa aso na ngal tengo nga inviter no e burama sirbe ma ko dan so ko ay émission partager ambe sira woni ke tana bi burama sirbe ka du kono aw dan so ko simo lomene ya di fi watulu ataya di la mo fa ne olega Irola po ma inizu nena kora mo fa du ma sele keda joye na la de ibi kora mo na ko ma sele Irola ko bi nena kora mo fa ne olele jero wajulu kuma kuma jere da bola abe sukole nena kora mo fa ne ole do isribe dede joye ne ala de ya kaya dila mo fa ne ole kane ko su mo la ko yoro la ro brema kuma ya mo fa ne ole do yoro la bari dinge sukole kaya dila mo mina ko ma do wala jabara watulu kuma ila mo fa du ma jele yoro kuma du anena koro mo mi la kuma jele de jada jo na la de anegi bola watulu imam mo mi la kuma jele anyi wajabe ko le mele lale kuma ila mo fa du ma brade wadulu mo mina ko ma inizu nena gora mo mina to ma jele ne do ni jigu ba e ko ma la mo mina mo rate jama nena ko ma mo fa nena anuko adanzo mo ni ko e madu sonle na kala na kan bamala bois ani to mola sene lu ba ko bi ambe do émission kon na la jona ambe kuma di anga invité no e burama siriwe combien d'années il a simo ambe fe ka foli ke file bagani kanu bokola actuel media sans fait burama siriwe join kabomi isigile mi ani be muna ibe se kamuke idanso simo ay danso ko inen ko la ke ne burama siriwe me foli la se ay referema ay nin chaw ko barala malien chena admuso nga foli be se bela jelema jamana ala ka jamana rasuma fidina ne balaw ko ala ka ankisi am ne broma siribe ka bo yoro laro soru den barde ne ri yoro la kono anere di ba fe ka tabaguru ba amfi ibita yam fuila ni bora yam fuila be se sigorole ka bo sigorole ka tamfi kilo woron fla firem tan samu commune ngono angon siglenta dogora ma yiri barako dan so woni ko aywa burama siribe yemu fo san ni jawen ko sebe mo ya do yemi kabo mi ani kabo jona burama siribe amna do ngani ngal ko nala ngal fulo mamulu nyani anga singa kuma di madu sangare ma ode ama me ko burama siribe ko matiki ibora ko matiki dukono ifa ko matiki no yo la bari anga folo bayni watinna ande la kata ni émission kelina era ko matiki join ko matiki ayre muye ko matiki jore muno jamana yo ko nala jena te ko nala idan so simo idan so ko ndika mayin ngawla o tan kono roba komatigiya anafa ka bomba ledo basi ne re ayi ne bimba koroma yake kana se ne bimba wirema sama yake magara yake balansatigi yake kana se satigima kana se chekoroma kana se fon fauma bi me bari komatigiya anafa ka bomba ledo folo ni atun fola ko duguro donendo sebeke komatigi fe ni atun fola ko do den tunne sebeke komatigi le fe ni atun fola ka foka nyagambile yan fe sebeke komatigi le ma mais biteleni
n tɛ se ka fɛn fɔ bi tele t'a la mais an kɔni fɛ yen ko kɔrɔ don mais n'i y'a fɔ ko bi tele nin na bi tele ma yɛlɛma o tele bɛ bɔ a bɔcogo la a bɛ bɛn a bicogo la n'an y'a tiɲɛ an yɛrɛ ma n m'a fɔ o ma dɔwɛrɛ t'an fɛ Komako ni Yiribara ni Tiɲɛbara kɔ i dansɔgɔ ni ko la. ayiwa karamɔgɔ Burama yani an ka tɛmɛ Komatigiya ɲininkali kan halisa yala Komatigi jɔyɔrɔ mun ye jamana kɔnɔ parce que an b'a ye Komatigiw ka ca kɛrɛnkɛrɛnnenya Wasolon kɔnɔna la an b'a ye Komatigi caman de bɛ yen yala Komatigi yɛrɛ bɛ dugu la ka na ni kan jumɛn ni kan jumɛn ni cogo di mɔgɔ bɛ se ka jigi da Komatigi ka mun ko la. Simo ni ma ɲininka o la Komatigi jɔyɔrɔ ka bon bali don Komatigi san an bɛ misiw faga ka saga faga ka baw faga a tɛ faga la dɔ wɛrɛ kɔma sarakati le don san saraka don an t'a bɔla an yɛrɛ ye dɛ an jugu ma an ɲi ma bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a nafa la ala sigi i sago Komako an bɛ walidenw la kana banabagatɔ gbɛlɛn dɔw bɛ taa se an Komatigiw fɛ fɛn t'aw bolo mais an bɛ se ka olu jigi tugun ka o ta ko i bɔ surɔmɔgɔw bolo n'i ka ma ɲininka o la Komako nafa tɛ ban na dɛ a nafa tɛ ban ala sigi i sago bingani ko tɛ Komako di Komako a ɲagamile yan fɛ Komatigi le b'a ɲɛnabɔ ala sigi i sago i dansɔgɔ ni ko la. ayiwa émission dɔɔni kɛ halisa an b'a kɔnɔ an bɛ foli an filɛbaga bɛɛ ma an bɛ foli Wasolon ka bɛɛ ma Komatigi bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ dansɔgɔ ni ko Simo ɲininkali m'an bolo an bɛna s'a ma dɔnni bonda ka ca an b'a ye dɔw ye laturudalaw ye dɔw ye jinɛtigiw ye dɔw ye kolonifililaw ye nka Komatigi danfara jumɛn bɛ Komatigi ni dɔnni bonda tɔ ni ɲɔgɔn cɛ. Simo i dansɔgɔ ni ko la kɛ n'an tɛ bi dɔn Koma yɛrɛ a tɛ fɔla ko Koma a bɛ fɔ ko fɛnjuguw le danfara bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ dɛ Komatigi yɛrɛ jinɛ Komatigi yɛrɛ parce que n bɛ min sɔrɔ k'a fɔ kuma fɛ fila tɛ Komatigi di an Komatigi tɛ an b'a sɔrɔ jinɛko bonda ani kunnɔkɛ le fɛ sinon numu ni bamanan i t'a Komako di an mi ta kunnɔkɛ ani jinɛko di an ne sɛgɛlen a dɔn est-ce que ka nin faamu ngoroninfilaw furabɔlaw mɔgɔ min tɔɲɔlen lɔnni kɔnɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ni o Komatigi le ye différence bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ donso o bɛ donsoya kɛ o t'a ka donsoko di si mana se yɔrɔ dɔ dɔ o bɛ fura bɔ i ye nin mɛn mais Komako a kɔrɔ ka bon ka sigi a ka bon yɔrɔ dɔ bɛ yen i man ka don a kɔnɔ yɛrɛ i dansɔgɔ la ɲini ko. ayiwa nin ye Burama Sidibe an ka ɲininkali mun sinsinnen bɛ Komako kan an hakili la nin y'o dan ye an bɛ don ɲininkali kɔnɔ ka sabu kɛ Komako kuma bɛɛ se ka fɔ media la hali a tɛ fɔ cɛ bɛɛ ye jango kana fɔ réseau sanfɛ nka yan'o cɛ an bɛ a ka téléphone numéro di mɔgɔ min bɛ fɛ ka ɲininkali tɔ k'a la walima ka ko dɔ ɲɛɲini Komako kan i bɛ se k'a wele 76 85 92 41 n bɛ segin a kan 76 85 92 41 émission dɔɔni kɛ halisa an bɛ sɛnsɛn ka taa karamɔgɔ Burama an bɛ a ye Wasolon kɔnɔ Komatigiw ka ca kosɛbɛ Badiou Mamadi ninnu bɛ yen Dawuda Tumaniw bɛ yen an ka foliw bɛɛ ye k'u dansɔgɔ ni ko ani Yawala Bali n'o y'i fakɛ yɛrɛ ye Simo ɲininkali min bɛ yen est ce que i n'olu Komatigi ninnu yala aw bɛ ɲɔgɔn kalama wa yala Komatigiya bɛ taabolo min na Wasolon bi i ɲɛ bɛ fiɲɛ dɔ la walima a taacogo y'i diya de. Simo ni ma ɲininka o la Komatigiya Wasolon bi fadenya tɛ ne ni mɔgɔ cɛ yɔrɔ ne ni bɛɛ ka di Madu yɛrɛ sigilen nin a bɛ taa fɔli kɛ mɔgɔ mɔgɔ fɛ Wasolon kɔnɔ a bɛ taa bi ne sɔrɔ o tigi fɛ yen fadenya tɛ ne ni mɔgɔ cɛ dɛ Mamiri n ka foli b'a ye Dawula Kumani n ka foli b'a ye Nɛgɛjuruba n ka foli b'a ye Kumanikɔrɔba ten Isa ten kana se Jandugu Kaba ma kana se Budalen Fiseni ma kana se Mamiri ma kana se Bɔlɔkɔrɔ Sori ma hali Semana Yagu ani Fajala Fajala den ninnu fadenya tɛ ne ni dɔ cɛ dɛ ne ni bɛɛ ka di Semana cɛkura ne ye fadenya tɛ ne ni foyi cɛ i y'a mɛn n y'a fɔ kuma fɛ ne karamɔgɔkɛ ye n yɛrɛ wolo fa ye mais ka sɛ mina ka taa faga mɔgɔ ka so ne y'o kɛ mɔgɔ min ye Wasolon o da ye Jarani Burama ye sinon ne n'a tɔ bɛɛ teri di a bɛɛ teriya de foyi t'an ɲɔgɔn cɛ bɛn kɔ k'a dansɔgɔ ka nin kɔ. ayiwa an bɛ taa peni fan fɛ n'o ye Madu Sangare ye a n'a kalandenw bɛ yan an bɛ miniti 7 walima miniti 8 ɲɔgɔn d'u ma o bɛ foli kɛ Burama la ka foli kɛ Wasolon Komatigi bɛɛ la an bɛ sɔrɔ ka segin ka na an ɲininkali tɛnku tuguni ne ka jɛ ye Burama i dansɔgɔ. Ibra gadula dugura
ekitara dugu gwatigila abaratila dema nena korona waise no yala emana ke dona dugu la ekitara numunja mugala abaratila dema nena korona waise no yala brema donga dugu la Nula Sada join alaje lumakono sigini ko faye Kola mere tu me wadno mamere ni dugo ma ko bi brema Jabero sukolengo brabanga lo tende gazu Ne wala dugu da wadulu ko mai ni zu saya de ni matola lo bembe be la lo noro ne le kono di awa gabo wadulu brema do da dugu da ne le ko mai ni zuro baro imana ke do na dugu la idara no mundi la bromani ai bara dila de ma ne le ko na wi se no yala ko ma do nga dugu la Ya dila do nga dugu la Maiga Ikatel mega Etel meja ko donu ka kene e ka meja ni doni bo ka meja de muride me ye kolo ani soma de me ye kolo abe fo olule ku ko loni meja na feji tira jamana check mana bebe nyo so ayoro do iwo ye mayi ka de ka emission na bura ma jani fa ai no wadi ni tike ni lonya wadi nga ya gu yo ni zu kala ba madala le fabula nagi fola de fla langi fola lulu jamuru zamu bi e sino nyokala brete samu be marfa ko mana na mara nyokala bere bonya ne mu bonna na nyokala bere bonya tu samu atumala watulo ko jamuru samu ka bo shindu numundra duro dira samu le watulo duwo mana dira mana numundra duro dira tenda ala ale ye fladi abe tere ja ni numu je imuna de me tere ga e bo ko yamo fali ko kaya di ko be mi elo ma kono min Telebe kuni tabaku malo damune wala ngile inizu ko ngodu ni yebala golo inizu brema ini fama ino wadi ni tiga ino lonja basir bi fla watulu fla mudu de mo nani jalu ni jegi sibi ani sangari e wala salu badaro ka boti ngala mbado brema tirbe ka bo wasulu Comment on m'a besoin de nanya kwa mna ngu eri kama mo ko ile tilo ami wadora yen lo ani mai ka ilo doni bada boli fa bada na yoro la bari jina tebe bulu ani jina mo na biye jina le do jina bi gofo nele ko lo ni wadoro ni li ko no di kana buila doni kini bado doni wula danna enne doni segu ba ka bodu jana ninja no fole joye kanyama ko lo fla ni wele kama deni sur badi broma kay minisi ko la raduma mo digi le ko la raduma fayri la tuma la ne do ni za lo ne ma kuma kawe broma dirbe ga bo wadulo to ngani kiri ngabole to ngano ga ke kiri wadulo bare ya de bana
ai kan wala dum na kan ga ko wajulu fo kan mo la bwa kan ga dum ndiana na abe te ata dawula be kan e go to moya ngaloni shambu bala ni masawa ni mana ta hijila sanga be shambu bala yenga fila la bono ya shambu bala ni sabu te be bulu be de longo tigiri jina te be fe eni sude nda ko bila ndaila ndajala ndaila ndalengela ndaila nani kuna le dala bala kuma tani biri ma kun lele wati ado ga ya jabala le kene du ini fo ma ni wadi ni tiga ni lunya bongo aywa negwe pedi mo sangale aga prestation flana émission kon na la alsan ka émission ka yola budama silbe ka blasida anga foli baye anga foli ba kalando yi budama silbe negwe kramo kay ani terige ani fage hakilla madu sangale ani aga kalando yi foli kam kila ka nyeshima wala barima nyeshi dukono dembe ma sima amtana ngale muye wori amaye doni baga fen be abe baraka nyidi ga kolontigi yo ikela jinetigi yo na ke fen so yidi yo baraka na komati wa fane baraka yidi wa yidi jo wa be kuma ko konna la so ma ya konna la danso simo danso ni ko la ne ga mayin ngalo man kono dogba so ma ya te se wo iriko si ambe trobilla danso ambe baraka mo yedi trobiye se ante do mo sika bararo na ma trobilla ka dogbe nanga herebala ambe do aro sangono ambe misi ufaga ka saga ufaga ka ba ufaga momo ka herebe ambulo ni anga malo taro ala ka anu tigi nyala nyogonka me anga lebu fenfeno ala kana anu tigi nyala nyogonka ang nu tolo kana nyogon ke baro yasro e jango ka do nyogon ka ni fele ado ala sigi isago la trute se wo ka irito bana bo to frake fente se wo ka irito bana bo to gbalam bonda na sela ima iri le ba frake o idan so ni ko la ayo bashite ni yidi koni kan kibaru e ifla ka kuma mu gasisa simo amna do feno kono ndoro ni abiki mabashi parce que komati mana fo fa ame kolate kuma me komati kuma mana fo fa ame shukala kuma me amada me shukala la flo shukala e muyi era burama sidwe shukala ke wa ifake koni doga ayo fa idan so simo idan so ni ko la ni ka main ngawla o man kono do fli me ko be na ko do adi ne fa be fo itala kasiribe ambe do ne ba ko bi bazitala ne be ka segero do nyo ne sukele mununke ne te se ka fo ko menda do ilawo kam fa to ni ma ya do simo mo ka ko ke chugo o ko fe kumari wosulunga ibado o masene ka folima ala sigi isako ne fa bisa ta fobi ne ta kan ga la o ta kan me ko be na akoro idan so ko ni ko la aywa burama sidwe ye haglima jabiga ni ya jala ko sobe ala bi ala ka ku shila ala ka to ala ka ke dawla ka dima ambe yola bari fo wati na ana dimbela jira mo do kan suite la fo wasolo ngona ku be da so ni ko ambe ya denga fe ambi burama sidwe amay ko matiku mo be sawni hali mo ko motigi do be burama to be sewa ngata ofe yala abe mo de me fragali sewa ni kungo sira ofe na fe wa parce yango ni mana ko me ka ban jabeti ama ko suba ka fagala ani mo ko fagala simo idan so ni ko la ke o te baro basi ni tage mo den doni ina ante se ka nyaro ni tage mo no findoni se subuga ere le te nantanfe akafo ko fagar sa te barakela fagar sa te magunya mogodi subuga to fere subuga le ka mo dawla mama fagar sa la lumo jigini ngele adi so jigini ngele adi nin den wolole mena ke fendori wole kare subuga yi men nin nandani nte fo nyala sunuko ko subuga mago to la de wole la an fe mana wuli oro ante tan lay mara anya kala brondolli idan so ni ko la idan so sa simo aywa amna se ko te ko masisa agilla waslo somo ni waslo soma fe ko me ako gono fla principal do be ambi no e madu sangare shunikle avec lenka disi ko ni waslo soma ko ko te ko yala ko te ko chemala wa galomala wa
n'a y'a sɔrɔ n donni gasi la i bɛ se k'a fɔ n ma parce que ni n ko n ko cɛma la galonma la mɔgɔ t'a dɔn ni bɛna n sigilen bon sisan i kɛrɛfɛ. Simo bɛ dansogo ɲini ko la kɛ n'i ma ɲininka o la o tɛ n kɔnɔ dɔ gba kɔrɔtɛ ko n'an ka so ma kɔmatigi bonda an b'o to numu ni ba mara i bolo o i t'a ko ma ko di n'a f'i ye sisan k'an donna yɔrɔ kunnɔkɛ bolo ma an y'a sɔrɔ kunnɔkɛ bolo le ma ani jinako bonda numu ni ba mara ye o i t'a kɔrɔtɛ ko di mɛ n'i bila fila komatigi kan ko kɔrɔtɛ t'a bolo Simo ko i ka ca Ala bolo dɛ ko i ka ca Ala bolo mɔgɔninfin donna kɔrɔtɛ tɛ mɔgɔninfin tola yɔrɔ kɔrɔtɛ tɛ i dansogo ɲini ko la i dansogo ayiwa halisa an bɛ émission kɔnɔna la émission dɔnni kɛnɛ nin ye a tatɔ ye a kuncɛ wala dɔɔni parce que an ye dɔɔni kɛ an bɛ segin ka Burama ka téléphone numéro kan n'o ye de 76 85 92 41 Madu Sangare peni mun bɛ ka fɔli kɛ émission kɔnɔna la a ka téléphone numéro bɛ yan 76 46 65 27 ne yɛrɛ bɛ ka ɲininkali tɛnku ne ka téléphone numéro 94 88 90 10 halisa an b'aw k'aw bisimila émission kɔnɔna la Burama Sidibe émission a bɛ ka sɛnsɛn ka taa nka an se ka bɔ ɲininkali dɔ bɛ yen n'an b'o tɛnku i la komatigi caman bɛ yen soma caman bɛ yen u ka dugu la nka e kɔni sigilen Bamakɔ yan yala Bamakɔ somaya ani burusi kɔnɔ somaya danfara dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ wa. i dansogo ɲini ko la kɛ ne ma sigi yan dɛ ni mɔgɔ ka ci la bɛ yen ne bɛ ci sira ale fɛ ne bɛ ci sira ale fɛ ni mɔgɔ ka n ci ne bɛ na ka na o momani kɛ ta taga ne yɛrɛ na ma mɛn n bɛ karo 3 ɲɔgɔnna kɛ yan o tigi ka ci la ka kɔsigi n kɔ so a bɛ se ka kɛ jinatigi sigila Bamakɔ yan jinatigi ka ca mɛ an ta kɔma jina ka n'i ma kɛ Bamakɔ yan i tɛ sigi n kɔ so an ta ko i tɛ sɔn o ma an tɛ yan dɛ ne tɛ yan mɛ n kɔni bɛ sigila Sirakɔrɔ yan bi n tɛ tɛmɛ karo 3 kan yan ni dɔgɔ min bɛ yen nɔ ni ka taa s'an facɛ ma a bɛ n ci n kɛnɛ o ɲɛnabɔ sinon ne yɛrɛ Bamakɔ man ne ye i dansogo ɲini ko la ayiwa nin jara n ye kosɛbɛ Simo Madu Sangare bɛ a bɛ ka kuma ɲini a mɛnna an bɛna kuma d'a ma dakuruɲɛ 2 b'o fɔ a bɛ tila tun ka prestation laban kɛ an bɛ segin ka na kuma laban di Burama Sidibe ma aw dansogo ɲini ko Simo dakuruɲɛ 2 k'o fara Burama ka kuma kan mɔgɔ komi aw fana ye wasolon somaw dɔ ye dansogo bon an ye nin lɔn bari depuis an wololen o lɔ ka se an bɛna sa o lɔ an ye nin lɔn n'i y'a mɛn koma tɛ boli ye dɛ kodɔnbili de b'a fɔ ko koma ye jo ye koma tɛ jo ye dɛ koma ye jinɛ ni suya de ye yakuruya n bɛna fɔ i ye f'i k'a faamu koma tɛ boli ye dɛ koma ye jinɛ ni suya de ye n ko koma tɛ boli ye jinɛ ni suya de ye koma ye n'o fɛn fila t'i bolo i mana koma furu suba i bɛ kɛ wulala na de walahi i tɛ sɛbɛnni kelen sɔrɔ jinɛ tɛ fɛ suya tɛ kɔnɔ e ko koma furu ten Simo o ko o ladaru man di dɛ n'i y'a mɛn ko suba minɛ n ko suya de wala suya kɔ i tɛ wa mɔgɔkɔrɔba de donc koma tɛ jo ye dɛ ala sago i bonya an n'a mɔgɔ ne n'i sigilen jinɛ ko de kan komatigi mana k'an teriw dɔ o ye numu ye mais i mana fila min ye koma t'a la an fɛ yen jinɛ le bɔlen o ye mais gbɛrɛgbɛrɛ tɛ ten ala sago i sago ni le jinɛ komatigi de ala sago i sago a fa n'o lɔn a bɛnbakɛ n'o lɔn o bɔlen min lɔn n'o lɔn fo kana se ale sigiyɔrɔ ma n'a ma tana tiɲɛ jinɛ n'i fɛ ala sago i sago n bɛ se ka min fɔ o y'o ye n yɛrɛ dɔgɔnin bɛ yan nin fana y'a ɲɔgɔn dɔ de ye ne ye dusu jɛna seguba ye ayiwa a bɛ dabuɲa 2 fɔ Burama ka émission ok seguba i bɛ dabuɲa 2 fɔ ka foli kɛ Burama la ani wasolon ka bɛɛ la an bɛ sɔrɔ ka kuma di baasi tɛ ne ka foli bɛ wasolon ka bɛɛ ye n ka foli bɛ filɛlibaga jamakulu bɛɛ ye mɔgɔ na b'a bɛɛ an b'a bɛɛ fo n'i ko ko an kɛ kuma komako kan surtout Burama ka sira fɛ Burama ka koma ye tiɲɛni minnu kɛ a bɛɛ tɛ se ka fɔ mɔgɔ ye an yɛrɛ dama de b'o don an ni ɲɔgɔn cɛ mais n'an ko k'an bɛ don a détail yɛrɛ ko ka taa fɔ a tɛ ɲɛ dɛ an sugalaw ka dugu la o tɛ sɔn k'an wele bilen o banna pewu a dɔ wele Segu mara ye a dɔ ye an yɛrɛ fɛ wasolon kɔnɔna ye donc mais n'an ko an bɛ don a rɔ ko k'a fɔ Simo Burama ka koma ye misiri ci subaga nɔfɛ
nan kan bɛ sigi ka baro bɛ bɔ sisan bɛɛ tɛ se ka fɔ o de kosɔn kuma ko baro tɛ se ka ɲa média la i y'o faamuya donc an bɛ se ka mun fɔ ka dan o yɔrɔ la o y'o ye baro ne karamɔgɔkɛ kɛlɛw kɛnɛ yɛrɛ ɲina o baro bɛɛ tɛ se ka bɔ donc o de kosɔn n'an k'an bɛ kuma ko kan dɔrɔn an b'a fɔ ka dan ye Burama ka ko n'i y'a fɔ i bɛ dɔ de bɔ a la sinon i tɛ se ka fɛn fɔ i tɛ se ka a tɛ se a dan na donc o n'a sira de don k'a fɔ in na a ye dan sɔgɔ ani ko an bɛ wasolon ka bɛɛ fo Simo an bɛ micro d'e ma fɔlɔ i ka Burama labila ni kɔni ye ni ala de mane ala gage jojo nyala ina wala jebena abenya dumuna ala manale kiribe anna ko Burama direbe ala bere boya jondi noyala dudu jana melage ma kono gi bola ala gage jondi no nyesiguba Bola goro dilu ma dunia ma e ma dia ma yala jero awaju mo na kundirige ne wala jabe goro wali jumuna ma kaya ma e ba kana goro wari Baru mo la ko amba ko ma ki ma ta ya dila baba dubo Nena kura wajiki Burama ni pemani tu ala kaki jonda chiela tu Joni ndigi ya geli na longa no mama dale gogi ma yoro la kwingiri ma ala tu chiela Sabu ndigi ya geli na kano ma mada managi ala managi jonda chiela ni Wadulu kaya pide bia mula le mata ya ga ke madia moi Nyakwa ya dibi Juma ya dibi Juko le juwa ngala mae Nyakwa ya dibi zu Bojo ba yele kele ni jamena Nyakwa ya dibi zu Nyakwa ya dibi Jalera, jukole, nyabaya niri vola. Nabili la moya nyabie, ile na wulugu nyinabu. Nabili la wulugu nyinabie, ile na moya nyabu. Jubaya niri vola, nyabaya niri vola du. Juma ya divi wadune nyagwa ya divi zo Nima ya juma ya ko Burama dikana do fadige yelela Juma yelenga ndigi jamena bariga lolo wadulu ko mai nizu Sasa manena ko Ini fo mai wadi wadulu gugri su ko nyaba Lonu jabe bolo Yo la kaya bari denga sori denga mamu denga inula de ase wo badriga tumani deriga nyagwa yaniri Burama sangono ba kuma je tumani bile bagare deriga nyagwa yaniri Burama ni ga waja ni nga ya bari yaniri jo Ni maya kuma go ikana do fadige yelela Ibara kuma da gwanda na fu ikana do juwa ye tulengila de Juwa ya niri wadwe nyagwa ya niri ju Chukole mongola maluma kula bile nyagwa ya dibi ebola Shomo tangori Wadulu kuma kabodu jana nyagwa ya niri ebola ngo nyagwa ya niri
Kongo Marsangale idan zogoni ko Brama Sibe ni ko ye Marsangale ka prestation laban yanga émission konna la kana ka émission accompagner wasulun ka team bon ñonche ani domo ya bon ñonche ki émission blasira sinon ale ka déplacement kana foli ke ko émission na be baro asara table atene bulu ma fu ayake ala ka to ngono a jara ko sobe a jara fle baka belaji de mo fu mana ka kuma da actuel media sanfé simo amena ni ngal laban ko tengula nyani anga kuma kala wandima we ambalma chama me kofe de gumbukan papier gele bala e mo do muso yu gan bo so kono o gele o bukan fen chama chama yala olu mo nunu no wula ku jigi dai kan bula be se kan yawo ma doni wa asabu ke do bina o ku do ku walma do ba fo ko fuka bolison mandi do wi e be se kan mo ku nglan ka so bolite ka so ima ta million ni fen chama fu yala ka ku do ku idan simo idan so ko nin ko la ke ale so ko ma ne bolo barado kono o tigi bɛ Amérique a san yirika ni ko a bɛ yen nɔ k'a ta ka papier sɔrɔ mɔgɔninfin bɛ baara la Simon a ɲini y'a dɔn ne b'o fɔ n koɲɔgɔn bɛɛ ye an k'an jija an ka se baara ɲini k'a dɔn ne b'o fɔ n koɲɔgɔn bɛɛ ye an ka se ka baara ɲini k'a dɔn n'i bɛ baara min na n'i k'a dɔn ko bɛɛ o kɔfɛ Ala sigi i sago n'i sera ne ma ne b'a turabili lajɛ fɔlɔ n'i ka sababu bɛ n bolo n b'a i dɛmɛ n'i ka sababu tɛ n bolo n bɛ musalaka cogo cogo pour que an bɛ se ka tiɲɛ ɲɔgɔn ye n b'o dɔn ko kila n t'i ka wari n tɛ don i ka wari la ka tiɲɛ fiyewu i dansɔgɔnin ko la ayiwa Burama Sidibe ni diyara n ye kosɛbɛ an bɛ foli k'i ye e min sɔnna bi ka kuma an ka émission kɔnɔna la ka foli kɛ an filɛbaga bɛɛ ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ni émission sera a kuncɛyɔrɔ la n bɛ segin tuguni ka Burama ka téléphone numéro di filɛbagaw ma n'o ye 76 85 92 41 Madu Sangare peni mun bɛ ka foli kɛ sisan an fa ni an karamɔgɔkɛ don an bɛ a ka téléphone numéro fana di kanubagaw ma n'o ye 76 46 65 27 ne min bɛ ka ɲininkali tɛnku Burama Sidibe la an ka téléphone numéro 94 88 90 10 ka émission in bilasira Bamala Buwa kun bɛ Madu Sangare kalanden don ani Tomo Lasine k'u dansɔgɔ Burama n bɛ fɛ i ka foli kɛ dakuɲa laban ka si maliyɛn bɛɛ ma ka si wasolonka bɛɛ ma ladilikan ka di wasolonkaw ma a somɔgɔw ma a kɔmatigiw ma i dansɔgɔ Simon n'i y'o fɔ n b'o foli fɔlɔ Maru yɛrɛ la Simon Maru sira t'an bolo Maru na foli k'an fa i kɔ a tɛ k'a fɔ an yɛrɛ kɔni a tɛ ka décourager n bɛ foli kɛ Maru yɛrɛ ye Ala k'a mɛn an kɔrɔ Simon ni ne ye Maru ka nkɔni mankan mɛn a tɛ ne to sigiyɔrɔ a tɛ ne to jɔyɔrɔ n y'a kanu kojugu n bɛ dugawu k'a ye fɛn kɛ bɔ a dɔn min ka fisa ni a yɛrɛ ye n'i y'o fɔ hakilintan b'a fɔ ko kuma jugu don o y'a sɔrɔ fɛn kɛ bɔ mɔgɔ dɔ min ka fisa i yɛrɛ de o le ka ɲi karandenw min y'a kɔ k'i jija ka taa Maru ɲina sira fɛ si don dɔ ni Maru tɛ yan pour que u bɛ se k'an ɲɛnajɛ Ala sigi i sago hali bi Ala kɛ Maru mɛn an kɔrɔ hali bi Ala k'a sara Ala kana fɔ a musaka la firina ko ni balawu ko ni bana jugu a bɛ bɔ kɔrɔn a bɛ bɔ tilebira yɔrɔ bɛɛ Ala k'a kisi a ma Simon ne bɛ foli min kɛ ne bɛ n koɲɔgɔn yi fo ka sigi n bɛ n koɲɔgɔn yi fo Bolokɔrɔ Sori y'o dɔn Dawila Kumani y'o dɔn Kumanikɔrɔba y'o dɔn Nɛgɛjuruba y'o dɔn Dawila Isa y'o dɔn Komatigi den ni a ba Barigu Mamɛdi ma ɲinɛ a kɔ n terikɛ sɛbɛba yɛrɛ le Mamɛdi di Janugo Kaba n terikɛ o de Buguri ale Fuseni ten kana se Jirani Burama in ma kana se Sanawara Bakari Kamara in ma kana se Sunsunkɔrɔ Yagu in ma kana se Magaɲana Yagu in ma nin bɛɛ ne terikɛ a bɛɛ n terikɛ ani Guna Numu Numunsi kɛmɛ n ta n ka foli bɛ a bɛɛ lajɛlen ye Simon fila komatigi fara numu komatigi ka fadenya tɛ ne ni foyi cɛ fadenya tɛ ne ni foyi cɛ i ɲa ni komatigi n bɛ ka fɛn fɛn ma da ne ni n bɛ ni ka di ni wala nin fɛn fɛn k'i ka ma fɔ a mana wuli k'a kɔ ci la kana a kɔ n wele k'a fɔ n ye o bɛ dépend n yɛrɛ kɛwale la Ala sigi i sago i min'i yɛrɛ kɛ kama ni ko i tɛ se ka dilan mɔgɔ fɛnɛ b'i kɛ mɔgɔnin ni fadenya tɛ ne ni lɔnnikɛla cɛ wasolon dɔnnikɛla bɛ bɔ o kalama n bɛ ka kuma min fɔ n'a sɔrɔ k'a tɛ n da a ye tulo n'a mɛn lon dɔ i dansɔgɔ ɲini ko la ladilikan ani folikan ka se wasolonka bɛɛ ma ani komatigi bɛɛ n bɛ ladilikan ni folikan fɔ wasolonkaw ye teri sira jɛɲɔgɔn sira fila sira numu sira an bɛ baara min na an k'an jija ka sigi an k'an jija an kana taga nata sira fɛ banabagatɔ mana se an ma Simon bɛɛ bɛ jangaro min na an kɛ fɛrɛ kɛ
o bɛ kɛnɛya cogo min na an k'o fɛɛrɛ tigɛ mais an tana min wolo subaga ye di ni subaga min ko k'a tana mɔgɔden ni n teri bɛɛ lajɛlen an kana tan di o ma dɛ an kɔni tɛ yen fiyewu mais mɔgɔ mɔgɔ bɛ se an ma jigiliya tigɛlen o mago bɛ dilan sababu min na an bɛɛ lajɛlen kɛ jɛ ka ɲɔgɔn hakilinaw la pour que o bɛ se ka dilan cogo min na jamana kɔkanna o rɔ jamana somakɛ yɛrɛ jeni somakɛ ye jigi de ye fo somakɛ ka kɛ jigiyiri de a bɛ fantaw jigi tugun a bɛ yatimɛw jigi tugun Simo n'i ye koba kɛ mɔgɔ ye i ka miliyɔn fa ye wa i ka miliyɔn fa ye wa n'i ye koba kɛ mɔgɔ ye n'a ma kɛ fitiri wale gbɛrɛ ye a bɛ fɛn dɔ d'i ma lon dɔ min ka bon ni nafolo ye i dansɔgɔ i ni ko n bɛ foli kɛ wasolon k'a bɛɛ ye n da selen min tɔgɔ ma n da ma se min tɔgɔ ma n bɛ foli k'a bɛɛ lajɛlen ye hali bi ala kɛ sintana jiri yɛrɛ bɛɛ ala kɛ jamana dɔ suma firi nako ni balawu ko a bɛ bɔ kɔrɔnɔ a bɛ bɔ telebi dɔ mali nin kɔnɔ yɛrɛ bɛɛ ala k'an ta k'a dɔ lamɛnni komako fɛn min an ka koma bɔko 10 a bɛ jamana saraka fɔ mais mali ɲɛmɔgɔ mago tɛ nkɔnifɔla soma yi la dɛ mali ɲɛmɔgɔ ka sira tɛ soma yi la ka sira min na o mori di mori mina min fɔ o saraka a bɔ la mais an komatigi mina min fɔ o tɛ jate la o y'a sɔrɔ an ka koma tɛ bɔ fiyewu n'an ma jamana kibaruw fɔ ala sigi sa hali kɔrɔnfɛ kɛlɛ min ni nɛnɛkɔrɔ n'a kibaruw fɔ yan'a kɛ se ala sigi i sago ale bɛ ala k'an bɔ a bɔda ɲuman fɛ n bɛ foli kɛ aw yɛrɛ ye ka foli kɛ n koɲɔgɔn bɛɛ ye dusujana soba ka foli k'a ye k'a dansɔgɔ k'a ni ko ani ne bɛɛ lajɛlen bɛ sigila sirakɔrɔ ɲɔgɔn kan ye n bɛ foli kɛ soba ye soba ye mɔgɔ ɲɛnama ye n terikɛ don fɛnɛ tiɲɛlala don n terikɛ don k'a dansɔgɔ k'a ni ko ka foli k'a n'a ka denbaya n'a ka kalanden bɛɛ la n ka kalanden fɛnɛ bɛ yan ko yeya n ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye minnu bɛ yan minnu bɛ so n ka foli bɛ se nin bɛɛ lajɛlen ma k'a dansɔgɔ k'a ni ko ayiwa yola Burama Sidibe nin ye i ka émission kɔni n'i y'a sɛnsɛnni ka se a kuncɛyɔrɔ la an bɛ foli di filɛbaga bɛɛ ma wasolon ka bɛɛ soma bɛɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan dusujana seguba ne kɔni t'a dɔn nka bi ne ye kibaruya min mɛn a ka hakili la nin bɛna kɛ dɔnbaga daminɛlen ye an ka foli b'a ye an bɛ dusujana ka bɛɛ fɔ a tɔgɔ la k'a ka denbaya bɛɛ fo ka Madu Sangare peni fo a n'a ka kalandenw ka telemedia suibaga bɛɛ fo mali kɔnɔ mali kɔ kan m'an ka technicien fo n'o ye Bala ye ani Mamadi Sako an b'a fɔ k'aw dansɔgɔ ni kɔ an b'a fɔ k'aw kan bɛn alamisa émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔ